Kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do Agence Dunia Travers Service ako abibo nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do
o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunuya Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Filɛbaw ni an lamɛnbaw Bamakɔ cɛ n'a muso maliyɛn bɛ fan o fan diɲɛ fantan ani naani aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye tarata ye juin kalo ale tile 2 ye bi ye san 2026 ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ta k'a ɲɛsin maa minnu sɔgɔlen don an na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi Georgiakaw fɛ yen Balo ani n'a ka maa n'o ye Mamadu Balo ye baara ko a bɛ ka kɛ cogo min na a taacogo ka ɲi Kanadakaw fana fɛ yen Union des Maliens du Canada n'o o ye Nun Dunbiya n'a ka maaw ye k'u fana fo sɔgɔmada in na wulikajɔ ni cɛsiri la don o don malidenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na Monsieur le maire n'o o ye Jalafara maire ye ale kɔni y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ nin waati in na a bɛ dugutaala nanzara jamana la an bɛ dugawu kɛ min ye Seydou Sakɔ ye Ala ka segin n'a ɲuman ye Siriman Bacili k'ale fo k'a wale ɲuman dɔn min ye Sori Kɛmɛso ye an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Titibugu la ka taa se Bayiba ma mairie du district kɔnɔna na min ye Amadou Gassama ye ale bɛ domaine na Monsieur le ministre Thierno Oumar Assi Diallo le jeune k'an ka foli bɛ s'a fana ma Yaya Fofana n'a ka baarakɛlaw Torokɔrɔbugu Nido gɛrɛgɛrɛ Nido ɲuman feere yɔrɔ Jolibatɛrɛ Mansuruna na an b'a fana fo yan fo Kanadakaw fana fɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen k'olu fana fo k'u wale ɲuman dɔn Fala bi sɔgɔma an bɛ taa Wolomasiri tabaw ka gun ka baara min kɛra faya kɔnɔna na an ka kuma bɛna taa se o ma Baro kɛlɛtigi ale ye baara taliw kɛ min ye Wolomasiri tabaw ka ministeriso kɔnɔna na Defu Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ hali Kidalikaw Fala ye u sera k'a kɛ u ye denmisɛnnin minnu sɔrɔ olu sera k'a kɛ nin waati in na Gawokaw fɛ sabula Kidal marabolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen bɛ Gawo dugu ale kɔnɔna na jamana kɔnɔna kibaruyaw fana bɛ an bolo ka taa se kɔkan kibaruyaw ma Senegalikaw fɛ Fala ye nɛgɛ ye kan kan fɔ sa dɛ sɔnko ka mɔgɔ k'u tɛ don gouvernement na gouvernement kura sigira maa 30 u ka député fana n'o ye a tɔgɔ di Guy Martin k'ale fana wele no bɔgɔ jinɛ kan o k'a ti taa yɔrɔ si ayiwa sɔgɔmada in na an n'an da don nin bɛɛ lajɛlen na maaw bɛ se ka faamuyali k'a la cogo min na e bi yan ne bi yan min ye Ana Jara ale fana bi yan ka se ka kibaruyaw d'aw ma don o don sɔgɔma an bɛ te fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ninnu bɛɛ lajɛlen walawala. Fala ye bamananw ko maa t'i ka ɲini fɛn bɛɛ sɔrɔ wa i ka sɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen fana t'i nafa Fala ye ko n'i ye garibu ye waso la don ka taa se bɛ a ye Mali jamana kabini san 1963 san yɛrɛma hɔrɔnya talen kɔfɛ san 3 bamanci jɛkulu ye kataba 4 wuli k'a jɔ o y'a sɔrɔ marafa tɛ u bolo laɲini kun dɔnnen don min ye ko bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan Modibo Keyita tile la a nana bɔ o la Fala ye an ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ a kɛra sanda o sanda maaw bɛ wuli k'u jɔ nka nin waati laban in na k'a daminɛ san 2012 la ka na se an filɛ nin waati min na nin ye bi kɛlɛ in ye taabolo kura ta ko kuraw nana y'a kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ wurudamɛ jɛkulu de tun bɛ wuli k'a fɔ ko u bɛ nin fɛ nin ka kɛ u ye a nana b'o la ko ka jamana yɛrɛ de bɔrɔtɔ k'a tila k'a fara k'a bɔ ɲɔgɔn na pewu olu ka fan ka d'u ma jamana fan tɔw an k'an wasa don o la diɲɛma nana Fala ye ka n'i da don kuma in na ka kɛlɛ in bɛn nɛgɛmɔ k'a kɛ u ta ye n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ masakɛ ma tɛmɛ jamana in kɔnɔ yan min ma i seko ni i dungɔ kɛ min ye bamanciwale ni jugawale ni bingalikɛla jugu ninnu u bɛ se ka don bɛrɛ kɔnɔna na cogo min na accord sugu bɛɛ senna Fala ye bɛnkan suguya bɛɛ lajɛlen ɲinina Amadu Tumani Ture ka laseli dɔ senfɛ a ko ko ale ka san 10 fanga mara kɔnɔna na miliyari 2 ka taa se miliyari 1 ɲɔgɔnna ma
k'o de donna Kidali dugu kelen na nka n'i taara i tɛ gitɔrɔn kilomɛtiri kelen ye o la sa maa caman ko a sera an ka ɲɛ yɛlɛ an ka ɲɛ yɛlɛ mun na sabula diɲɛ bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ko kɛlɛ min bɛ sen na kɛlɛ fala ye fu tɛ n'i ye kɛlɛkɛminɛnw ta k'u lajɛ n'i ye kɛlɛkɛcɛw dagayɔrɔw lajɛ n'i y'u yɛrɛ ka musakaw lajɛ min bɛ don taji la min bɛ don minɛnw na anw nun tɛ marifa dilan an ti kisɛ dilan nin bɛɛ lajɛlen bɛ san de wa o fana kɔlɔlɔ bɛna kɛ mun ye anw kan an ka sɔrɔw bɛ dɔgɔya an tɛ se ka yiriwali kɛ gitɔrɔn dako kuma tɛ fɔ dɔgɔtɔrɔso jɔko kuma tɛ fɔ nin waati in na bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ko an ka ɲɛsin min ma o ye lakana sabatili ye lakana sabatili a n'a kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na tiɲɛ don maaw ka sara bɛ ka kɛ tiɲɛ don wulikajɔ dɔ bɛ ka kɛ fan dɔ fɛ tiɲɛ don min ye dɔgɔtɔrɔso bɛ ka se ka jɔ min ye siraba dɔ bɛ ka se ka jɔ nka maaninfin n'o ye maliden ye ale kɔrɔtɔlen ale ko a bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ baara minnu bɛ kɛ laadala minisiriw fɛ baara min bɛ kɛ laadala n'o ye réunion ye baara minnu bɛ kɛ don o don n'a dugusajɛ ko nin ye minisiriso baara ye dugudenw ko k'olu mago kisɛ kelen tɛ o la tuguni olu ko u ka siniɲɛsigi bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di olu bɛ taa baara kɛ yɔrɔ min na olu bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ la cogo min fanga ye fanga tigilamaw ta ye nka u kan ka hakɛ min kɛ jamanadenw ye k'o tɔpɔtɔ nin fila sɔrɔ ka gɛlɛn dɛ fala ye ba man kɛnɛ batigi man kɛnɛ muru da ka ko sa dunfinen don fana an b'a kɛ cogo di nin waati in na sa ko an ka ɲɛ yɛlɛ fala ye an ka ɲɛ yɛlɛ an ka mun lajɛ diinɛ ko kuma min fɔra an ye ni bingali kɛnɛ nataga kan ka n'o ye o tɛ tiɲɛ ye mali bɛ diinɛ na mali bɛ diinɛ ko kɛ mali bɛ ala ko kɛ a ka ca ni san 100 caman ye maa si m'a ye k'a fɔ ko don kelen da kelen ko maa bɛ se k'a fɔ k'i bɛna diinɛ ko kuma fɔ an ka jamana in kɔnɔ yan bɛɛ y'a dɔn k'o tɛ tiɲɛ ye n'o yɛrɛ kɛra tiɲɛ ye munna jamana minnu bɛ yen bi ni diinɛ ko kuma tɛ k'olu kɔnɔ bin tɛ taa kɛ olu kan munna jamana minnu bɛ yen bi ni olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka sira wɛrɛw ta bin tɛ taa k'olu kan maa minnu yɛrɛ bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen kɔfɛ yɛlɛma olu yɛrɛ ye silamɛ diinɛw ye wa silamɛ minnu bɛ k'u bila nin ko nin na n'u b'a musakaw bɔ olu yɛrɛ ka ko bɛ cogo di bi mun bɛ ka ye an ka arabu jamana dɔw kɔnɔna na bi fala ye dulɔmi yɔrɔw dayɛlɛli sobon yɔrɔw dayɛlɛli ka jamanaw dayɛlɛ diɲɛ ye yaasa u bɛ se ka mago to u nana b'o la ko min ye démocratie o jamana kelenw kalatako kuma tɛ foyi maa wuliko kuma tɛ foyi maa b'u sigi cogo min ka d'u ye hali an yɛrɛ fɛ yan farafinna n'i ye a jateminɛ fala ye kalata tɛ se ka kɛ misali ye maa minnu sigira nin san laban na a si ma wuli ka bɔ a nɔ na kalata ye dɔrɔn n k'a kɛ dɔrɔn ka n ka n sigi nɔ na san o san ko min ye san 5 o san 5 bɛ di dɔw y'u falen o la fo siɲɛ 20 ni tan maa si tɛ ka kuma u fɛ kabi anw dɔw ma bange maa dɔw bɛ fanga la fala ye fo bi démocratie ko tɛ silamɛya diinɛ ko tɛ maaw kan k'u ɲɛ yɛlɛ ka mun ye o de filɛ nin ye musaka de bɛ ka don kɛlɛkɛminɛn na a bɛ ka kɛ ka mun kɛ bi an yɛrɛ dama de bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ sabula denmisɛn minnu filɛ n'olu bɛ nin kɛlɛdaga ninnu na n'olu bɛ nin wulikajɔ ninnu na cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ye an yɛrɛ ka denmisɛnw ye u tɛ ka min faamu u bɛ ka kɛlɛ min kɛ u ka kɛlɛ tɛ u k'u ɲɛ yɛlɛ u ka diɲɛ lajɛ u ka diɲɛ taafan lajɛ maa minnu bɛ ka nin baara ninnu kɛ k'u sigi k'u bila u la olu ka laɲini ye mun ye k'anw ka duguma nafolo anw ka sɔrɔ nafolo anw ka hakɛw k'olu kumaniya an ma k'u ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi labɛn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ bi diinɛ ko kuma tɛ nin na min ye gɛnni ko kuma tɛ nin na ka taa se fana ko min ye ko dɔ samantiya ko kuma tɛ nin na siya woloka ko kuma foyi tɛ nin na nin ye kɛlɛ min ye kɛlɛ kelen don a y'aw ka nafolo d'anw ma an k'a ka an sago ye n'an ma sɔn laban in na an ye min ye bɛɛ lajɛlen y'a faamu a yirala sa bɛɛ la kɛnɛ kan k'a fɔ ko min ye fanga ɲɛmaw olu bɔli yɛrɛ de don ye ka na n'u sagonamaw ye wa bɛɛ y'o ko fana ye nin waati laban in na ka faamuyali kɛ faamuyali tɛ labɔli kɛ dɛ k'an k'an ɲɛ yɛlɛ de sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan
ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'o tɔgɔ sɛbɛ. Ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. Awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Ni bi ni da i b'i sigi fɔlɔ de. Armée ale kɔnɔna na bi baara mun bɛ sen na kelen pe don. Maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min, dugudenw ka taa ni ka segin o bɛ se ka sinsin cogo min, Jean-Élisée Daw wolomasiri tabaw ka dagatigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye armée ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri kɔnɔna na jaabi dɔw sɔrɔla k'a daminɛ mai kalo tile 30 sibiri tɛmɛnen wulikajɔ dɔ kɛra sanfɛ ani duguma faya ale kɔnɔna na pankurun tun bɛ ka dasili kɛ cogo min dugumacɛw fana kun kɛlen don k'u jɔ u jɔyɔrɔ la yɔrɔ belebeleba 3 kaselakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamacɔre ni wale kɛba maa 20 u y'olu fa kunkanko fɔlɔw fɛ min ye u ka wulikajɔ filanan o taara kɛ fana kasela ale kelen kɔnɔna na ye u y'a yira sa ko jateminɛw y'a yira sa ko maa 30 tor'o la wulikajɔ sabanan o kɛra min ye Zan Kulubali ka commune kɔnɔ n'an b'a fɔ ma ko Zantigila o fana senfɛ Bamacɔre ni wale kɛba maa 15 n'u bolominɛw olu bɛɛ lajɛlen dasira o ko senfɛ Jean-Élisée ko sa ko k'a daminɛ mai kalo tile 31 na ka na se nin waati ma armée ka wulikajɔ a ma jɔ fiyewu min ye Zantigila kasela ale ni o kɔnɔna ni faya kɔnɔna timaliw kɔfɛ u ye wulikajɔ fana kɛ mai kalo tile 31 ka taa min ye Sofara fan fɛ Moti marabolo la yen fana munumunu salo ni wulikajɔ y'a to sa Bamacɔre ni wale kamanu dogotu kɔnɔnaw la olu bɛɛ lajɛlen salo k'olu bɔ baara la pewu o wulikajɔ kelen fana kɔnɔna na tuguni min ye maa minnu bɛ sa n'olu fana kun kɛlen don k'u meru o yɔrɔ ninnu kɛrɛfɛla la a sera k'a to u y'olu ka dogoyɔrɔw fana filenkolon ci k'o da kolon ci chef d'état-major Jean-Élisée Daw ko ka foli ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma baara ale kɛcogo ɲuman na fala ye an tɛ don faya kɔnɔ an k'a lajɛ baara kɛra cogo min na wolomasiri tabaw ɲɛ dara mun kan bɛɛ lajɛlen ka a lamɛn u yɛrɛ ka laseli don. Voilà, toujours donc patrouille va continuer avec GTA Bovemba, donc une autre base abandonnée par les djihadistes. Donc, nous avons Kivu Bargone. On a mauvais essentiel de fond de Ganola. Kablan. Voilà. Donc, il y a une base already. À Jarabana. Ça, c'est une autre base. Donc, il est en fait abandonné. Donc, Kivu flanant flané. Non, il y a soi-disant Djaga Nounou. Voilà, au blanc reflané. Yolu abandonné l'attaque au tout. Donc, ça, c'est une autre base abandonnée par les gardes. Voilà, toujours. Donc, patrouille va continuer avec les éléments du GTA Bovemba. On va bulbul. Europe va abandonner. Voilà. Voilà, donc ça c'est les éléments en un mot. Voilà, donc nous me goûtons nous à boule. Voilà, c'est au mot de flâner. Donc, amana c'est rare, on va sur boule là. Voilà. Ouais, le grand-père. Ouais, le petit-fils. Voilà, toujours donc, patrouille va poursuivre. En même temps, tellement qu'on veut faire créer un drone quoi. Ouais, bon, c'est là où nous da. Ils viennent ici pour dormir seulement. Voilà, nous il y aura eu beaucoup de fini nous faisons tout, voilà. Donc
wolomasiri tabaw ka ministiri n'o ye baro kɛlɛtigi ye ale ye lajɛ kɛ ministiriso kɔnɔna na sa ani a kɛrɛfɛmaw n'a dɛmɛbaaw ni minnu bɛ n'u bɛ ministiriso baarakɛyɔrɔ la. wolomasiri tabaw ka ministiriso ale secrétaire général n'o ye général de division Sidiki Samake n'aw b'a wele ko gouverneur. Babu in kɛnɛ ka sa sɛbɛn 6 u ka baara ye tali kɛ o de la. secrétaire général ale ye ministiri kura fo a sugandili la jamana ɲɛmaaw fɛ k'a yirala sa k'a fɔ ko baara min bɛ sen na u n'a kɛ sa fo ka se u se dan na hakilila minnu bɛ bolo di ɲɔgɔn ma ko fɔ min ye wolomasiri tabaw bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min. général de division Umaru Baru Jara n'anw b'a wele ko Baru kɛlɛtigi ale ye tasibila kɛ maa min n'a bilara o nɔ na n'o ye général d'armée Sadio Kamara ye k'a yira sa ko kɔni kun ye baara in lataa yɔrɔ min k'o yɔrɔ ka jan kosɛbɛ nka k'u b'u jija yaasa ka se ka se Sadio ka kundama na baara a ka se ka to a nɔ na. A y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ galabu kɛnɛya ni farifoni maaw ka o kɛ. U y'a yira sa k'a fɔ min ye maa mafalen yɛrɛ ye n'o o ye Sadio ye ka sibila ni miiri kɛrɛnkɛrɛnnen o taara ka ɲɛsin a ma ale ni wolomasiri taba minnu binna an ka jamana kɔnɔ ani dugudenw bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛɛ ka se ka fara wolomasiri taba ka baara ka se ka kɛ timinandiya kɔnɔna na. minisiri a y'o ɲini u fɛ a ko kuntilennaw ma falen dɛ a bɛna na sinsin de k'a lajɛ a bɛ se ka nafa bɔ cogo min na yaasa laɲini minnu kɛlen don jamanadenw fɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati ka kɛ ni général d'armée Asimi ale ka laɲiniw ye ale min ye wolomasiri taba ka minisiri ye bi. A y'a ɲini kɛlɛkɛcɛw bɛɛ lajɛlen fɛ kɛlɛkɛdagatigiw ko bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan yaasa Sadio ale y'a bila yɔrɔ min u k'u jija ka se ka kun o la nka u kana jigin o dugu ma fiyewu. A kɛra waati fana ye sa min ye tasibila waati ye miirinajigi waati ye wa min ye babu in senfɛ fana samɛfɔli o fana kɛra min ye dagatigi ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'u ka minisiri k'a yira sa ko jamana kɔni bɛ taga bolo min na bi k'u bɛna belebele fara a kan maaninfin n'u bolo min na bɛ se ka lakana cogo min. Tɛgɛkun kelen min ye wagati damadɔni tasibila ye u y'o kɛ ka ɲɛsin général d'armée Sadio Kamara ma a ka wulikajɔ n'a ka timinandiya n'a ka faamuyaliko ɲuman na n'a sera ka baara min kɛ minisiriso kɔnɔna na o sanga kelen o bilara ale ye. N'an bɔr'o la an bɛ taa Gawo kan kɔnɔna na dɛfu daminɛna cogo min na Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Gawokaw ka kan fana kɔnɔna na n'o ye Kanfiru El Ansar ye baaraw daminɛna yen fana i n'a fɔ kunungo kun ye a daminɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min. O la sa dɛfu yɛrɛ ale daminɛna kunungo n'o ye juin kalo tile fɔlɔ ye a bɛ kuncɛ sini juin kalo tile 3 Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɔn ɲɔgɔndan sɛbɛnnama ɲɛ sa biribiri ni boli o kɛra mɛ kalo kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ sa sɔrɔdasiw olu ka kan kɔnɔna na Gawokaw fɛ yen maa 86 o de bɛna ɲɔgɔndan in kɛ. Npogotigininw olu ye 44 ye u bɛɛ lajɛlen u dafalen bɛ kɛnɛ kan maa si ma olu ta jɛ u yɛrɛ ka ɲɛmaaw ka fɔ la lakana sabatilen basigi o bɛna o sigilen don sen kan yaasa min ye Gawo yɛrɛ n'a marabolo bɛɛ lajɛlen na sa dɛfu bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min. Colonel Ibrahima Samasa n'ale dagatigi ye Gawo kɔnɔna na kan El Ansar la ale ye enveloppe kun fɔlɔ dayɛlɛ min tun b'o la sa o kun ye rédaction ye rédaction in tun bɛ tali kɛ min na Bamacɔlen ka wale kabaw ka kɔlɔlɔ denmisɛnninw bɛ se k'o hakilina di o kan cogo min tɔ kelen dɔ in o kun ye k'i miirina di ka bonyamasegin k'i ka karamɔgɔ ye lɛtiri fɛ lɛtiri min b'a yira la k'a fɔ k'i ye se sɔrɔ ko o diyar'i ye min ye Idrissa Umaru ye ni ale yɛrɛ kapu ɲɛmaa ye a ye bɛɛ lajɛlen fo ka wolomasiri tabaw fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ni nin baara ninnu kɛcogo ɲuman na k'a ɲini denmisɛnw fɛ ko fɛn wɛrɛ ma ɲini u fɛ dɛ min kɛr'u kunna san kɔnɔ ko o mɔnɔbɔli don ka kimɛli kɛ ka kɛ n'o ye maa si ka n'i ja sira bɛɛ k'a kɛ komi n'i b'i ka kilasi kɔnɔ examen tɔw waati u y'a yira sa ko min ye 86 in ye olu b'a fɛ olu bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ o ka kɛ 100 kan ye k'o de y'u ka laɲini ye Gawokaw fɛ yen. N'an bɔra ye Fala ye dɛfu kelen in ale baaraw bɛ senna Mali fantanw fana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa n'i y'a jateminɛ k'a daminɛ Kulukoro ka taa Kayi denmisɛnnin minnu bɛ yen sa n'olu bɛ ɲɔgɔndan in na a caman ye u ka kalanso kɔnɔnaw sɔrɔ basigibaliya ko kuma o bɛ ɲɛmaw da o la sa min ye ɲɔgɔndan kalanso ninnu dɔw kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ka taa n'u ye fan wɛrɛ fɛ o de la Fagasokaw fɛ yen denmisɛnnin minnu kan ka ɲɔgɔndan in kɛ u nana n'olu ye san dugu kɔnɔna na min ye Yoroso ale fana kɔnɔna na denmisɛnnin 100 minnu kan ka kɛ u nana n'olu ye Kunbiya Bura ani Minanba ka na n'olu ye sa yaasa u bɛ se ka na kɛ u ka cercle yɛrɛ faaba kɔnɔna n'o ye Yoroso ye. Tomiyankaw fana fɛ sa ɲɔgɔndan yɔrɔ 24 de bɛ yen olu ka ɲɔgɔndan yɔrɔ 24 kɔni o denmisɛnninw nana ka bɔ Worokunakaw fɛ yen Fiyon Benena Monisco ale ni Kula olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Mopti ye sa ɲɔgɔndan yɔrɔ 7 o de b'ale kɔnɔna na
min ye Cap AT ka taa se o kɔni yɛlɛmana sa ka na n'o ye kalanso min na n'o ye Idrissa So ye Sevarekaw fɛ yen. Baɲangara ɲɔgɔnda yɔrɔ 10 o de bɛ Baɲangara kɔnɔna na, olu fana dɔw bɔra u yɔrɔw la ka na n'u ye dugu kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔnɔ i n'a fɔ Korokaw fɛ yen. 6 o bɛ Korokaw fana fɛ yen. Bankas ale fana ye o ɲɔgɔnna kelen ye Académie kɔnɔna na, o yɔrɔbaw olu sugandira. Min ye Kidali denmisɛnninw kan ka ɲɔgɔndan kɛ sa o kɔni ye maa 28 o de kɔni yera maa 84 kan, wa o bɛɛ lajɛlen bɛ Gawokaw fɛ yen. Kidalikaw y'a jira sa k'olu ka gɛlɛya kun dɔnnen don koyi, maa 28 min sɔrɔla maa 84 kan k'o bɛ faamu u ka kalanso ɲɛmaa n'o ye Abdulsalam Mayiga ye. A ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a faamuya ko bingali min kɛra ka ɲɛsin olu ma, denmisɛnnin dɔw bɛ yen olu colola, dɔw bɛ yen olu n'u somɔgɔw taara fan wɛrɛw fɛ minnu mana Gawo kɔnɔna na, olu ye minnu dɔn n'olu nana Gawo kɔnɔna na o 28 ye olu bɛna ɲɔgɔndan kɛ a ɲini n'u fɛ sa k'u ka baara nin kɛ basigi lafiya kɔnɔna na. Mɛnakakaw fɛ yen denmisɛnnin 500 ani 59 olu de kɔni bɛ ɲɔgɔndan yɔrɔ 5 kɔnɔna na Mɛnakakaw fɛ yen. Kabini san 2012 san min ye Mɛnaka dɛfu ye ale kɔni bɛ kɛ Mɛnaka dugu yɛrɛ de kɔnɔna na, bɛɛ lajɛlen nalen n'o ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Bodem fana min ye ɲɔgɔndanw ye olu daminɛna basigi lafiya kɔnɔna na, o kelen nu fana an sɔngɔkaw olu fana fɛ ni waati in na. Min ye lakanabaw ye olu bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ denmisɛnninw bɛ se ka baara ninnu kɛ cogo min na ka ɲɛ tile 3 in ale kɔnɔna na. Fana ye Dawudabugu Bamakɔ yan a yirala sa k'a fɔ fana yen fana min ye Asa Bajalo ye ale taara yen. Maa 320 o de bɛ ɲɔgɔndan kilasiw olu kɔnɔna dɛfukota na sira fɛ. Bajalo y'a ɲini u fɛ k'u cɛsiri k'u jija, maa minnu bɛ ka u kɔlɔsi fana olu fana ka baara kɛ i n'a fɔ a ɲini u fɛ cogo min na. Min ye kalanso in ye sa a yirala k'a fɔ ko minisiri wɛrɛw fana tun bɛ yen. Cɛmɔgɔ Tarawele ni ale ye kuranɛ ji minisiri ye, Ba Mariam Tangara ni ale bɛ Dumuyalakaw ka sigi la ni ale ye saniya yiriwali kuntalajan minisiri ye. Kayikaw fɛ yen denmisɛn mun kan ka dɛfu kɛ ɲina o bɛ taa 18 170 la. N'i y'a jateminɛ sa o la sa npogotigiw olu ye min ye maa 8 ani 402 ye Kayi ale kɔnɔna na. Franco Arabu ale ni école yɛrɛ taw faralen ɲɔgɔn kan, ɲɔgɔndan ninnu kɔni bɛ ka kɛ sa Kayi fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛ taa fan fɛ fala ye yala an ka na min ye dugu kɔnɔ an ka marabolo olu kibaruyaw la. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama, a suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Jamana kɔnɔ kibaruyaw fala bɛ daminɛ ni dɛfu ye tuguni. A yirala sa k'a fɔ ko min ye denmisɛnnin 333 444 o de bɛ ɲɔgɔndan in na. Kayi kɔnɔna na ko Ala ni wolomasiri tabaw sababu basigi ni lafiya kɔnɔna na sa denmisɛnnin 18 172 o de bɛ ɲɔgɔndan in na. Nka Kayi marabolo la fala ye ko npogotigiw de ka ca ni cɛw ye, ni ye Franco Arabu fana olu fana ka ca Kayi ale kɔnɔna na. Seliko ta na sira fɛ sa Mayinakaw fɛ yen ko sarabaka kasara cayara ye kosɛbɛ ale ni Kita marabolo kɔnɔna na k'a sababuya kɛ denmisɛnninw ka mobili ni moto bolikojugu ye. A yirala sa kabini seli yɛrɛ don n'o ye kalo tile 27 ka na se juma kalo tile 29 ma ko min ye sarabaka kasara caman o de yera wa maaw ni tora dɔw senfɛ. Denmisɛnnin san 18 olu de kɔni bɛ bolifɛnw ta sa moto ni mobili k'u damatɛmɛ boli fo ka se jogini ma. Accident 5 ɲɔgɔnko o kɛra Mayina ale kɔnɔna na, maa dɔw jogina na dɔw yɛrɛ ta juguyara kosɛbɛ olu ta ka taa ni olu ye dɔgɔtɔrɔso la. U y'a yira sa ko ka ɲɛfɔli kɛ halisa denmisɛnninlakaw ye nin waleya cɛjugu ninnu olu bɛ se ka dabila cogo min na. An sɔngɔkaw fɛ yen UNICEF ale ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin denmisɛnninw ma minnu bɛ dɛfu la n'olu somɔgɔw kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila ka t'u sigi an sɔngɔ dugu ale kɔnɔna na yaasa baara bɛ se ka ɲɛ u bolo sa kabini kununko ntɛnɛn
denmisɛnnin kofɔlen ninnu kɔni nɔnɔmugu ale ni bisikinu ani dumuni dɔw olu taara ka d'u ma fala k'u ka sakiniw fa o la kosɛbɛ yaasa tile 3 in kɔnɔna na u kana taa fɔ k'u bɛ segin ka taa dumuni ɲini u k'u wasa don ninnu na min ye baara somɔgɔw fana ye tobili ka se ka kɛ u ye u ka se ka kalan ye n'o ye ɲɔgɔnna ye ale matarafa sango fala ye ko ninnu kun ɲini kana 100 sɔrɔ 100 kan han ala ni dɛmɛbaaw ka sababu ni onzɔn manger bɛ yen dɔrɔn baara bɛ kɛ o hakili de bɛ sigi o la i bɛ baara kɛ kulukorokaw fɛ yen ji litiri 20 o taara ka di kulukoro dugu ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa n'i y'a jateminɛ mɛ kalo tile 29 nin ji tilaba in ale kɛra a sababu ye min ye sa lafiya bɛ se ka don cogo min na kulukorokaw ka sabula nin waati na kurantigɛ min ye funtenila hawta min b'an kunna nin ye o la sa u ye ji di kulukoro kintan ani 1 bɛɛ lajɛlen min ye nin waleya in ye k'a na to senna sa yanni samiya ale ka don kayikaw fɛ dugu min bɛ yen n'o bɛ fɔ ma ko sanbe plantation olu ka seko ni dɔnko dɔgɔkun baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛ dɔgɔkun tɛmɛnen min ye baara in ye sa a kɔni kɛ kun ye sa k'u ka seko ni dɔnko k'o danganamaya bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a dɔn cogo min na seko ni dɔnko min bɛ sanbe jɔnkumanakaw olu fɛ yen bɛɛ lajɛlen nana sa laadatigiw ni kabilatigiw ka na min ye ɲɛnajɛ in ye k'ale kɔni sɛbɛkɔrɔkɛ sibiri tɛmɛnen a yirala sa k'a fɔ ko u ka seko n'u ka dɔnko kɔni tiɲɛna maaw ye faamuyali caman sɔrɔ a ko la sabula a bɛ bɛn ni kɛnɛya ani cɛfɔ ni kanbɛn k'o don an ka jamana ale kɔnɔna na yaasa maaw bɛ se ka lafiya cogo min fala in n'an bɔra jamana kɔnɔna na an bɛ taa magankaw fɛ yen min ye hijidenw ye u ka segili bɛ ka daminɛ hijiden kun fɔlɔw olu sera bamakɔ yan kununko selifana waati fala ye filananw olu bɛ don bi ale ni sabanan olu bɛ don kalo tile 4 min ye kalo tile 5 ye sa a tɔ bɛ sɔrɔ bɛ se ka na duniya travel maaw an n'olu minnu ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ ko baarakɛɲɔgɔnya an n'u ni ɲɔgɔn cɛ ko a bɛ ka kɛ olu kɔni ka wasa kɔnɔna bi fala ye ɲinan hijita in na maa 5 y'i tɔgɔ sɛbɛ ala ni jani sababu kelen bɛ yen ale bɛ Espagne a y'a ba de tɔgɔ sɛbɛ an ka jɛ k'ale ka laseli lamɛn. Assalamualaikum tonton Kasim kɔri baasi t'aw la ye n ka foli b'aw ye kosɛbɛ depuis Espagne y'a fɔ Mali la donc n bɛ bɔ bi ka dakuruɲa fila f'aw ye n kɔntalenba de dɔn munna ka sababuya kɛ aw ka émission sababuya la n sera ka numéro sɔrɔ n'o ye agence de voyage Duna Travel mɔgɔw ka numéro ye n'u ka numéro sɔrɔ aw ka émission na donc hiji taga sira fɛ depuis n k'u ka numéro sɔrɔ ka kuma n'u ye fo ka taga voyage labɛn ninnu daminɛ fo ka taga se voyage yɛrɛ wagati ma fo ka taga fɔ k'u sera Mɛka ni Madina fo ka taga hiji labɛnw baara daminɛ fo sisan o tilala yɛrɛ n bɛ se k'a fɔ o ni nali yɛrɛ man jan tuguni yɛrɛ donc fo nin wagati la n bɛ yɔrɔ min na sisan nin gɛlɛya tɔgɔ ko mɔsɔ ne ma ye ɲɛna fɔlɔ n bamuso fana ma ye ɲɛna fɔlɔ donc o ye fɛnba de ye o ye fɛnba de ye ne kɔni bɛ se ka min fɔ dɔrɔn aw ni cɛ aw ka émission kɛcogo la wa Dunuya agence voyage Duna Travel mɔgɔw fana o fana ni cɛ u ka baara ɲɛnama kɛcogo la parce que tiɲɛ yɛrɛ la ne kun t'u dɔn mɔgɔ fana m'a fɔ ɲɛna aw ka émission sababuya la n sera k'u ka numéro sɔrɔ ka u wele ka kuma n'u ye donc depuis an ye ko daminɛ fo ka taga se nin waati ma tɛgɛna tɔgɔ ko fitini m'a y'u la donc u ye baara kɛ yɛrɛ de u ye baara kɛ a kɛcogo la baara kɛli tɛ dɛ u ye baara ɲɛnama fana de kɛ ka ɲa parce que kuma caman bɛ fɔ mɔgɔ caman kun tuma caman mais i b'a sɔrɔ u tɛ bɔ sira fɛ donc u y'a fɔ cogo min na dɔw yɛrɛ bɛ yen olu ma fɔ mais u y'olu bɛɛ kɛ ɲumanya sira fɛ donc ne kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn ka se n ka dakurunya fila min fɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i mago bɛ voyage kow la i n'a fɔ hiji n'a ɲɔgɔnna u bɛ fɛn caman kɛ n'i ye agence voyage Duna Travel mɔgɔw wele ka kuma n'u ye tiɲɛ yɛrɛ la min da ye min tigila ye u bɛna fɛn f'i ye u bɛ tila ka ko wɛrɛ kɛ tuguni i ma sigi ni fɛn min ye nisɔndiya sira fɛ donc ne kɔni n ka foli b'u ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que an bamuso kɔntalenba de dɔn bon ne yɛrɛ kɔntalenba de dɔn donc an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn k'aw ni cɛ aw yɛrɛ ye aw ni cɛ aw yɛrɛ ye donc k'a fɔ bɛɛ ni mɔgɔ mago bɛ voyage sira la sango hijiko yɛrɛ depuis sisan u y'a daminɛ aw bɛ se ka nɛgɛjuru wele a bɛ se ka u wele ka kuma n'u ye ka information ta u b'aw bilasira a kɛra papier ko tasira ye o a kɛra hijiko domini sugu sugu ye hali wariko ninnu sarali tɔgɔ sogo ninnu u b'a u bɛɛ f'aw ɲɛna aw bɛ se ka faamuya cogo min na u b'a nɔgɔya ma fana donc ne kɔni nisɔndiyalenba de dɔn n ma bɔ k'a fɔ n ma publicité kɛ dɛ n bɛ bɔ ka foli de bila aw ye dɔrɔn tonton Kasim n'a ka jama ani Mayiga n'a ka jama ka aw fo aw ka baara kelen na donc o de kun t'a fɛ ka janya n ka foli b'aw bɛɛ ye ala ka haminako bɛɛ nɔgɔya ala k'an bɛɛ sababu ma wa n bɛ dugawu fana ɲini aw fɛ parce que an bɛ tunga la yan ma nɔgɔ bɛɛ b'a kalama Mali jɔyɔrɔba de b'an na wa a ka émission fana a b'an bilasira kosɛbɛ kosɛbɛ parce que fɛn caman bɛ yen ni aw ka émission tɛ an tɛ bɔ a kalama Mali fɛn caman de bɛ yen anw b'a faamuya à travers aw ka émission donc an b'aw fo kosɛbɛ aw ka baara la an bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔya kɛ an bɛɛ lajɛlen ye wa salamu aleykum
iko hukumu kɔnɔna na min ye Burkina Faso kaw ka carte biométrique min bɛ ka dilan yan u ka lasigiden so kɔnɔna na o kun fɔlɔw o nana di olu ma u ka ministre bɛ jamana kɔnɔna lakana kunna n'o ye Mahamadu Sana ye ale bɛ taamala an fɛ yan a y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ sa carte biométrique AES ninnu ka olu kun fɔlɔw di Burkina ka minnu bɛ an fɛ yan baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra an yɛrɛ ka ministre min ye Dawudu Ali Mohamedine ale ɲɛna Burkina lasigiden ani maa minnu bɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko mai kalo tɛmɛnen tile 3 de nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛna Burkina kaw ye maa kɛrɛnkɛrɛnlen bɔ u ka jamana kɔnɔ ka na yan sa yaasa ka se ka na u ka maliden u ka Burkina ka minnu bɛ yan k'olu tɔgɔ n'u jamu ta ka se k'u ka sɛbɛnw dilan u ye sɛbɛn kɔni nin y'a kun filanan ye sa Mali ta tɛmɛnen kɔfɛ AES ale bugunatigɛ sɛbɛn o de dilantɔ filɛ nin ye a yira sa k'a fɔ ko min ye Niger taw ye o fana kan ka sigi sen kan min ye taama in fana senfɛ ministre filaw kan ka ɲɔgɔn ye bi hakilinaba minnu bɛ jamana kɔnɔ lakanako la ani fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan sirabaw kan fana o baabu kan ka kɛ premier ministre ale ye taekwondo fédération min bɛ farafinna kɔnɔna na o ɲɛmaaba o bisimila maa kofɔlen n'o ye Isaka Ide ye kɔni nana sa ko min ye taekwondo ɲɔgɔn dan farafinna ta ko 17 bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ nin ye k'a baaraw kɛcogo bɛɛ lajɛlen ka ɲi ministre Abdou Kassim Ibrahim Famba ale tun bɛ a kɛnɛ kan min ye ko in ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko an ka premier ministre Falaye ni n'a ye ɲɔgɔn ye k'i kɔlɔsi don nataw la sabula ceinture noire 6e dan don sisan k'a sɔrɔ u ye o jɔnjɔn in k'o ta k'o di ale ma min ye a ka garadi yɛrɛ ye e ko dɔ ma fara a kan wa a kɛra 7e dan de sa Falaye o la sa ko u yɛrɛ ka taekwondo fédération ba ɲɛmaaba yɛrɛ k'o de bɛna na Bamako yan don nataw la ka na Asimi ta d'a ma ko Asimi ye 9e dan ye min ye o jala in ko kan ka di jamanakuntigi yɛrɛ ma u ka tɔn ɲɛmaa n'o ye Isaka Ide ale y'o kibaruyaw di a ye foli ni tanu fana ta ka ɲɛsin Mali ma jɛrɛ min bɛ senna ani ɲɔgɔndan min bɛ senna jamana 40 ko min nana fédération 53 bɛɛ lajɛlen olu ka maaw bɛ kɛnɛ kan hali n'a y'a sɔrɔ ɲɔgɔndan bɛ ka kɛ 45 ɲɔgɔnko olu de ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na Maroc de bɛ ten ka Falaye Tunisie dalen don kan min ye Sénégal ye anw ye 5nan ye médaille or 1 de b'an bolo kɔrɔtɛ k'an ka baara kɛ hali bi n'an bɔra yen maaw tɔgɔla kunnafoniw n'u bugunatigɛ sɛbɛnw n'o o calatigɛ jɛkuluba anw fɛ yan o ye APDP